a cɛ ka ɲi a nɔ ka ɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ ye wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di baara telima wa da ka di trop so dɔwlaw lafiyara pɛntirikɛlaw lafiyara i bɛ om nana ni hɛrɛ ye maliyɛnw sɛbɛra an du intérieur an du extérieur sɔngɔ dama tɛmɛ diya do ani siman kɔl a baara n'o kan ɲi ne a bɛ ja teliya la a b'i ka so nuguya sɔngɔ dama tɛmɛ diya baara n'o kan ɲi i bi om baara n'o kan ɲi sɔgɔnɔ ta ni kɛnɛma ta a baara n'o kan ɲi i bi om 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 ka jamana ka baara fanba la tɛmɛ subahana mansinw fɛ o ye hakilina mun ta ka sekira centre international de conférence de Bamako la kunungo alamisa janvier kalo tile 29 san 2026 Isa Sise ale bɛna ɲɛfɔli caman kɛ an ye o ko kan. Ni y'a tile 5 ye festival culturel Ogobanya ale tako 11na wulikajɔw bɛ senna o hukumu kɔnɔna na Advance TV ale ɲininikɛlaw olu ye wulikajɔw kɛ ka taa ɲɛmadali kɛ baarabolo dɔw fɛ i n'a fɔ finifeerelaw ka taa fara farafinfura kɛbaw kan a n'a ɲɔgɔnna caman an bɛna mun yira u la ni kunnafoniya ninnu senfɛ. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye janvier kalo tile 30 san 2026 an bɛna mun walawalaw ye ni sisanda in na o kama an b'a fɔ ko aw bisimila a ka jabaraniso mandi sanfɛla la ni o ye Advance TV i n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na ka kɛɲɛ ni kunungo alamisa ye janvier kalo tile 29 san 2026 centre international de conférence de Bamako ale kɛra yɔrɔ ye min ye bisimilali kɛ ka ɲɛsin semaine du numérique ale tako sabanan wulikajɔw ma. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ni hakilina ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko o de ye cogo min na subahana mansin ale jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya an ka baarabolo olu kɔnɔna na. Isa Sise ale taara ɲɛmadalu kɛ a ko la a ye minnu sɔrɔ aw ni an ka jɛn k'o lajɛ. Ni semaine numérique nationale min commencé le e-gouvernement à l'ère de l'intelligence artificielle, opportunités et défis pour la culture avec jateminɛ dɔ kɛ n'o ye subahana mansinw jɔyɔrɔ ye min ye foroba cakɛdaw la ani seko ni dɔnko yiriwali la. Lajɛrɛ in kun bilalen don Premier ministre Abdoulaye Maïga ka ɲɛmaaya kɔnɔ min jɔyɔrɔ fara ministre de la communication Alhamdou Agilienne fɛ. Ale y'a jira k'a fɔ nin semaine du numérique kan ka yɛlɛmaba don jamana baara taabolow la ani ka AES jamanaw dɛmɛ u ka taaɲɛw la walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u sago sɔrɔ cogo min na. Wa kɛnɛ in denfaya tun bɛ seko ni dɔnko ministre bolo Mamoud Dafe. Ale ka kuma kɔnɔ ale ye sɔni sigi intelligence artificielle ɲɛti kan an ka adamadenya la ani seko ni dɔnko yiriwali fɛnɛ la. AES jamana tɔw n'o ye Burkina ni Niger ye olu ka ministriw fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ in kan wa u y'u ka nisɔndiya jira kosɛbɛ wa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fo ka taa bila sibiri don na janvier kalo tile 31 na paneliw conférencew exposition fo ka taa se subahana mansinw ma olu de bɛna jira maaw la wa ko in kun cɛra ni application yirali ye application min bɛ wele ko ɲaga n'a ka baara ye ka an ka laadalakanw k'olu bayɛlɛma. Festival Ogobanya ale tako 11na wulikajɔw bɛ senna ni waati na o kama wulikajɔ caman de bɛ senna mun hukumu kɔnɔna na Advance TV ale ɲininikɛla Umar Sisoko ale taari ɲɛmada baarakulu dɔw ka wulikajɔ senfɛ ni a bɛ fɔ olu ma ko photographe olu ye jatalaw de ye wa ko maaw don mun kɔni bɛ kɛ sababu ye ka ni baaraba ninnu ale immortaliser min b'a to an tɛ ɲinɛ a kɔ hali ni san caman o tɛmɛna. Umar Sisoko ale ye mun sɔrɔ aw ni an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Ni festival Ogobanya in tako 11na hukumu kɔnɔna na baarajɛkulu dɔw bɛ yen nɔ n'an b'a f'u ma ko jatalaw olu ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ an ka seko ani an ka dɔnko yirali la diɲɛ mɔgɔ la n'u ka jatalaw ye fosi de tɛ tɛmɛ u kan yalasa ka se ka ɲɛnajɛ in na ɲɛnamaya. Bon bi ne nana pour total la festival la
comme a b'a dɔn cogo min na festival Ogobanya festival do mun b'an ka culture bila valeur la mun b'an danbew ana an bɔkolow yira an na donc a kan ka bi n'i ye photographie ye i ka se ka na i ŋaniya yira i ka se ka na photo ɲɛnamaw ta walasa ka se ka festival in ka se ka don ba la ka se ka an ka culture don ba la ka se ka an ka identité don ba la fana. Festival mɔgɔw fo parce que olu ka festival kama an bɛ photo caman ta et puis photo a tɛna fɔ an bɛna photo ta ten dɔrɔn mais on écrit une histoire an bɛ histoire de kɛ ni photo ninnu ye parce que activité minnu bɛ n'a kɔnɔna la ça parle de nos cultures a b'an ka culture de ka ko fɔ donc du coup an fana ka baara ye min an bɛ olu jaw de ta pour créer une histoire. Seko ni dɔnko ɲɔgɔn dalajɛ in fana bɛ kɛ sababu ye ka jatala nunu fana ka dɔnniya la yakubaya wa ja nunu talen olu fana bɛ tila ka kɛ u damama yira fɛn ye. Festival nafa ka bon an photographe kan parce que n'an nana an bɛ reportage min kɛ photo ninnu an bɛ se k'u feere an bɛ se ka exposition fana organiser. Bon ne bɛ min fɔ photographe ye u ka na festival u kana décourager festival baara man nɔgɔn jama ka ca donc bɛɛ ka courage ta ka baara kɛ donc baara kɛ ko ɲuman o de bɛ nafa di mɔgɔ ma kɔfɛ. San o san festival Ogobanya bɛ kɛ siɲɛ kelen wa ni jatala nunu ka wuli ka jɔ anu ka cɛsiri bɛ kɛ sababu ye ka festival lakodɔn an ka jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan. Alisa an bɛ to seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na walasa foyi kana taa ka aw dan festival Ogobanya ale tako 11 in hukumu kɔnɔna na Advance TV ɲininikɛlaw u taar'u ɲɛmada baarabolo dɔw fɛ i n'a fɔ fini feerelaw ka taa fara min ye farafin furakɛbaw ale ni dépistage ni o bɛ banabolo dɔw kofɔ ni a bɛ kansɛriw olu o de kofɔ o wulikajɔ ninnu kɔnɔna na u ye minnu sɔrɔ aw ni ne an ka jɛ kan an ɲɛmadaw fɛ. Ogobanya kɛnɛ kan an ka ladalafiniw olu kɛlen n'u ka yen kɛnɛ in ɲɛmaya minɛ ka daminɛ bɔgɔlanw endingow fo ka taa se danpew ani sariw ma olu kɔni ye finiw ye min bɛ Mali seko ni dɔnko ni k'o dan kɛnɛmaya. An bɛ bɔgɔlanw de feere o ni chaise Ogobanya jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali culture la parce que n'i y'a jateminɛ an ka bamananfɛnw de bɛ feere an ka laada kɔrɔ la fɛn minnu tun bɛ kɛ olu de bɛ kɛ Ogobanya yɔrɔ la yan nɔ. Ni fini kofɔlen minnu filɛ nin ye n'o bɛ tali kɛ an ka jamana laadalafiniw na a suguya caman olu bɛ yen nɔ fo ka taa se a kɛlen don ka bayɛlɛma ka kɛ an magoɲaminɛn dɔ ye i n'a fɔ sagiw o n'a ɲɔgɔnna caman. Ne bɛ bɔgɔlan siya sugu bɛɛ feere siya bɛɛ ta b'a la kalalen fara kalabali kan wa modèle fɛn fɛn ka di ye a kɛra sagiw ye a kɛra finiw ye a bɛɛ lajɛlen. Oui, a bɛ marché vraiment a bɛ marché i bɛ clientèle kura sɔrɔ kuma bɛɛ i bɛ connaissance kura kɛ kuma bɛɛ. Mali laadalafini kelen-kelen bɛɛ ni a kɔrɔ don wa a kelen-kelen bɛɛ bɛ an ka siya dɔ olu ka tabiyaw kofɔ hukumu kɔnɔ a donni o tɛ i n'a fɔ finiko mago dɔrɔn a bɛ fɛn yira min ye an ka seko ni an ka dɔnko ani ka malidenya yɛrɛ ni k'o dankɛnɛmaya min kɔnɔna la diɲɛma a bɛ se ka maliden bugulatigɛ dɔn ka da a ka fini dontaw kan. Ayiwa festival Ogobanya ale fana bɛ kɛnɛya a bɛ o de kofɔ o hukumu kɔnɔna na Mali kɛnɛya minisiriso ka kɛɲɛ ni ale ka tɛgɛdiɲɔgɔnma ye ni Ogobanya labɛnnikulu maaw ye ale kɛra sababu ye ka se ka bana sɛgɛsɛgɛli baara dɔw kɔni sigi sen kan Ogobanya ale kɛnɛ ka sɛgɛsɛgɛli ninnu ye tali kɛ min ye col de l'utérus ale kansɛri sɛgɛsɛgɛliw ye ka taa bila prostate la ale ni sinbon bana olu bɛɛ lajɛlen anw ka ɲininikɛla Umar Sisogo ale ye wulikajɔw kɛ o ko la aw ni ne an ka jɛn k'o lajɛ. Mali kɛnɛya minisiriso olu ni festival Ogobanya ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli kɛra fufalaki ka ɲɛsin prostate labon ani wolonugu da labon ma. Hakilina in kun ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ka se ka wuli ka se jamana kɔnɔdenw ma f'u sigiyɔrɔ la. Ka an ka dɔgɔnɔw ka ɲɛnɛgɛ min bɛ yen ka minnu bɔra village la an ka dugu la an ka cɛkɔrɔba minnu bɔra yen nɔ dɔw ye an faw ye dɔw ye an kɔrɔw ye k'a lajɛ bana min don bana a tɛ se ka kɛ an fɛ yen nɔ village la a lajɛli tɛ se ka kɛ an fɛ village la donc u nanen yan nɔ pour que an ka opportunité d'u ma u ka se ka o bana in lajɛ. Kɛnɛyasoba o bɛ an dɛmɛ kosɛbɛ an ka partenaire de don. Walasa i sen ka ye nin sɛgɛsɛgɛli in na i b'i tɔgɔ di kɛnɛya tigilamɔgɔw ma. Bon ko prostate analyse bɛ ka kɛ yan donc an nana an y'an tɔgɔ di u nana jolita kɛ ka analyse kɛ k'a lajɛ. N'o y'a sɔrɔ ni a b'an na a t'an na n'i y'a ye ni dɔgɔtɔrɔ wulila ka na yan nɔ ka furakɛli kɛ ka analyse kɛ ka lajɛ ni mɔgɔ bɛ yen mun anw cɛ ma ni u ka kɛnɛ u ma kɛnɛ c'est que bana de don a kan ka furakɛ fana nafa caman de b'a la fana furakɛli la
n'o tɛ n'a taara ɲɛ a kɔlɔkɔlɔ a bɛ se ka na ni saya ye, a bɛ se ka na ni fɛn wɛrɛ ye. Ni sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna na min ye musolakaw ye olu ma to kɔ. An b'a la ka dépistage de kɛ wolonugu bon lajɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ wolonugu lajɛ ni bon t'a la ka sen fana lajɛ ni bon t'a la. An b'a la k'o de baara kɛ yan nɔ bi. Hakilina ɲumanba de don, hakilina ɲumanba de don. Ninnu yɛrɛ filɛ k'a kɛ cogoya min na ni festival ye tɔw fana sera k'a kɛ ten tɔ a ka ɲi kosɛbɛ parce que nin na muso minnu t'a sɔrɔ n'olu yɔrɔ ka jan ni dɔgɔtɔrɔso ma surun olu la u bɛ na festival kɛnɛ kan sisan u bɛ profiter u b'u ka lajɛli kɛ i y'a ye initiative ɲumanba de don n'a dɔnna a kuma na a bɛ furakɛ lafiya la wariko ta fan fɛ ani a baarakɛbagaw ta fan fɛ baara bɛ nɔgɔya bɛɛ bolo. An nana u b'an lajɛ ni bana min b'an na u b'a ɲini k'a ɲɛdɔn k'a furakɛ walasa mɔgɔw ka lafiya. Tile fila kɔnɔna na maa caman ka sɛgɛsɛgɛliw kɛra ni hakilina in bɛna kɛ sababu ye k'an ka kɛnɛya ko banban kosɛbɛ. Ayiwa min ye festival Ogobanya ale tago 11 ye ko min ye farafin furabɔlaw ye olu fɛnɛ ma to kɔ Isa Sise ale taara ɲɛmada olu kɛrɛfɛ a ye minnu sɔrɔ an ka jɛnko lajɛ. Dɔgɔkun kelen kɔnɔla la mɔgɔ caman de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kofɔlen in kan yalasa ka Mali seko ni dɔnko laɲanamaya i n'a fɔ an ka ladala furabɔlaw minnu san o san u fɛnɛ bɛ u jɔyɔrɔ fa nin kɛnɛ in kan. An nana ni an yɛrɛ ka dɔgɔnɔ furaw ye min bɛ bɔ an yɛrɛ ka dugu la min bɛ bɔ yiriw la aw yɛrɛ ɲɛ b'a cogoya la a ma mugu ma bɔ a ma foyi a bulu n'a liliw ni a n'a faraw olu de bɛ yen donc i b'a dɔn k'a fɔ fɛn mun don o ye vraiment ɲagami t'a la foyi t'a la. Bana min waralen don kosɛbɛ n'o ye furudimi ye olu furaw b'a la n'o ye diabète ni tension ye olu furaw b'a la farisogo bɛ dimi wagati na sendimiw ni kunberekundimiw ni o waralen yɛrɛ de Bamakɔ kɔnɔ ani Mali yɛrɛ fan bɛɛ de ko yɔrɔ dɔ bɛ n dimi bon olu furaw caman de b'a la. Fura ninnu nafa min b'a la nin ye tɔw bɛ a bama yɛlɛma anw tɛ so la anw ta ye an b'a k'an ka naturel yɛrɛ ye an ka farafin fura nafa min b'a la fɛn caman bɛ yen fana min bɛ a kolita bɛ yen nin bɛ n'a fɔ nin ye yiri 99 ladɔn ye n'an b'o di mɔgɔ ma an b'a fɔ k'i k'a ko filen kura de la ka n'i b'a ko filen kura i bɛ nɛgɛ bɛ bɔ i tɛgɛ la i b'a ko. U ka kuma la ladala furakɛli o tɛ bila ko ye wa u ka laɲini ye min ye maaw bɛ da tubabuw ta la cogo min na u kan ka da anw fɛnɛ ta la o cogo kelen na. Anw fɛ yan furakɛli bɛ kabini nazara ma na anw b'an yɛrɛ furakɛ yan donc o ye anw ka tagabolo de ye farafin furabɔlaw dɔrɔn tɛ dɛ fɛn o fɛn bɛ tali kɛ laada kan o bɛɛ de kelen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Ogobanya kɛnɛ kan anw bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ banaw la ani banabaatɔw bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn na n'a bɛ fɔ o ma ko consultation banaw tamasiyɛnw dɔnnen banaw symptômes dɔnnen kɔ an fɛ an bɛ ordonnance d'i ma sur place i b'i ka fura san sur place. O hokumu de kɔnɔ an ye an ka kuma bara tɛnku sannikɛla dɔ la min dalen fɛnɛ don ladala fura la kosɛbɛ. C'est naturel. Parce que ɲagami t'a la produit chimique t'a la quoi donc a tɛ mɔgɔ kɛlɛ n'a fɔ comme produit chimique bɛ min na quoi voilà donc a bɛ olu ta fana a base ye yiriw de ye sanga ni waati ne b'a sɔn. Festival Ogobanya tako 11 bɛna kɛ sababu ye ka yanga di ni furafeerela ninnu ma ani k'a jira fɛnɛ ko farafin fura jɔyɔrɔba b'a la kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ. An balimaw i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na ne de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bi aw fo ka waleɲuman dɔn ADVSTV sugandili la san'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na k'aw hakili lajigi k'a fɔ ko maa kunnafonidan ale ye maa kunnasirilen de ye o kama yaasa k'i bɔ kunnafonidanya kunnasiri la bɛɛ k'i suwalen to ADVSTV la wasa b'aw ye jabaraniko la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. Achekai anokai ibe om nanani wa ibe om nanani aluye nyogote nyogomanda andilula c'est de la qualité nyogote nyogomanda andilula c'est le numéro 1 sokononala abe mana halikene malala abe mana ke ukasimanko c'est recommandé ukasimanko c'est de la qualité anti paratelima chenyuma songo damatemedia anti paratelima Telima wa daka di tro
do ani siman kol abara no kanyine abe jateliala abika so nuguya songo damatemedia bara no kanyi ibi bara no kanyi sogo no tani kene mata abara